Mbalimao Anyakma, très urgent, Malion. Billet dimanche 11 septembre 2022. Aïwa, nouvelle foloflombe Malion. Ko onina, ko Franci, ntaro Franci de be kanani ide wa ntaro Alassane Ouattara de kanana iwa. Ko Côte d'Ivoire surasi bina ni worombe Mali kono ambe worom na ko bi. Kubina taka ko kubina blakata onina. Ka ke ina fo asimi keleme ka Côte d'Ivoire surasi ta otaji de la. Côte d'Ivoire mercenary bisabani worom mumbe ambulu. Parce ambe ka surasi ko fo pour que kanani ben sur le mercenaire de dunde. Donc ko Côte d'Ivoire mercenaire bina ni worombe asimi bulu bi. Ko ube ka fo information na ko Karim Keita ni Chema Uber Kulubali na ni Bubu Sisi ko kolu mine ko mandat d'arrêt bulu ko kana no ko no kara ko surasi bina ni woro mbebla ko Alassane Ouattara ka mogo ko teke u ya fo Franci da fo de absaka ka Alassane Ouattara ma fo de parce que Franci be fe ka bebla ni kona o de seba AFP kono aywa shiningene o le 13 de ku beta Nations Unies na shiningene be ku be beta nyoko sur Nations Unies na shiningene be ka taka kuma kay donc o yo information yi ametla ko détail di information flana be malien ko Mali ka société minière créée ayre ayre be aga dugu jukoro fen boli munke ko Mali o créé ayre mo wara sitana kibina Mali sanu boble mo wara sitana kimini klonga Mali dugu jukoro fen na ble Mali yere de ba barabe ke ayre ka ke malien deun sagoye aywa ko entreprise ko de créera malien ala sago aw sago o information fana be donc anye information sabana mi soro aywa président Simi ko bankas ko terroriste kemani ko ku ira moto la de anya ye pays de grand pagi ça fait 100 ko bankas ko terroriste apercile do kube moto la aywa kube fe kata chiening kede donc anga surasu ambe bela jele amba obe informé ko bankas no ye mokti fenga no ye mokti marai dogono ka dugula ko sura terroriste kemani ko de ira moto sans fait kube fe kata chiening kede anya information mun fana sura sanno tout de suite aywa ko u ka fɛn dɔ bɛ a bɛ tiɲɛni kɛ ko kɛrɛ kan Sénégalais ka fɛn dɔ bɛ yen Sénégalais bɛna kɔri sɛnɛ ko Joyila cɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Yaya Jabate Joyila k'a ka foro la ko fɛn kura dɔ bɔlen ma a bɛ to ka Sénégalais ka fɛnw tiɲɛ sa k'u b'a fɔ ma ko kɛrɛ kan an bɛ n'o information fana bila bɛɛ lajɛlen bɛ n'o partager bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka yira bɛɛ lajɛlen na ka fɔ information sabanan min bɛ yen sisan nɔ ko talata yi n'an ka sɔrɔsiw taara ka taa kɛlɛ kɛ yen nɔ aywa ko u taara u ye mɔgɔ ka so jeni dɛ u ye sugu jeni terroriste taara ka taa sugu jeni awa bolila ka t'u da Niger terroriste ye attaque kɛ awa bolila ka taa Niger u bɛɛ taara u dogo Niger an ka nin bɛ bɔ ko information di bɛɛ lajɛlen ma donc yan'an ka taa ɲɛfɛ an bɛna don information bakuruba yɛrɛ kɔnɔna na ka ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali ko bɛ ka se niveau dɔ la n tɛ ndogo la maliyɛnw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn an b'a ɲini président Assimi fɛ ko président Assimi ni fɛngɛ Maser Soumi ye ɲɔgɔn ye bi président Assimi o ɲana n'a fɔra ko jeunesse minnu bɛ ka video kɛ k'i défend kana ɲina n'olu ka ɲɔgɔn ye dɛ Boubou Mabel ni Amara Sira jiri chercheur ani fɔnba ninnu i b'a jeune leader bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taga n'u bɛɛ ye Kuluba ye n'u ka sɛsogo ɲimi o image ka ɲi quoi c'est très bon o b'a to Makɔrɔ bɛ tremblement de terre sɔrɔ o b'a to Makɔrɔ bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ o ye ne ka conseil ye ala k'an bɛn donc maliyɛnw an ka don information yɛrɛ kɔnɔna na u ye information bila sisan ko Côte d'Ivoire ko o bɛna taa ONU na ko bɛ plainte do Mali contre la ONU na aywa ko Côte d'Ivoire ka surasi minnu bɛ Mali Côte d'Ivoire ka surasi minnu Côte d'Ivoire ka mercenaires u ko surasiw sa ko Côte d'Ivoire mercenaires minnu bɛ Mali kɔnɔna na ko Alassane Ouattara kɛrɛfɛmɔgɔw ko Assimi kɛlen bɛ ka Côte d'Ivoire surasiw ta otage de la ko ni Assimi ma bila k'u bɛ intervention militaire kɛ donc sinikɛnɛ de ye le 13 ye n'o ye bɛ bɛn mardi ma k'u bɛ ɲɔgɔn ye Nations Unies na dɛ ne kɔni bɛ New York yan ne bɛ français ka mɔgɔ camanba de bɛ New York yan n tɛ ndogo la dɛ donc maliyɛnw a bɛɛ sɛbɛnnen fila yɔrɔ la soldats ivoiriens détenus au Mali Abidjan dénonce une prise d'otage source proche présidence a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ an ye information min sɔrɔ an bɛ k'o de kalan bɛɛ lajɛlen ka lamɛn la Côte d'Ivoire considère que ces 46 soldats détenus au Mali depuis 2 mois sont des otages après que la junte au pouvoir à Bamako a conditionné la libération de ces 46 mercenaires ivoiriens à l'extradition des personnalités maliennes vivant à Abidjan, selon une source proche de la présidente.
C'est une prise d'otage qui ne restera pas sans conséquence. Notre position est claire. Ce marché est inacceptable, a affirmé dimanche cette source à l'AFP. Nous privilégions toujours la solution diplomatique. Il faut éviter la politique des pires, a toutefois ajouté cette source qui espère que la junte malienne reviendra sur sa position. Un sommet extraordinaire de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, doit se tenir la semaine prochaine à New York. À New York. Ko CEDEAO mogo beka ngana nyongo soro New York yamno. Comme on y a la salle, Assimi Woulem beka be Francis Lebou. Malion, bonne nouvelle kele be ngina le me ko fa ngina de bonne nouvelle dumamba dobe. Anga premier ministre Koura Mumbe. Malion, anga premier ministre Koura Mumbe, okoko prévu Koura wera be Mali bolo. Francis contre la. Kono bora dongolo dro ko dugu be wulu odo. Oh, ko CEDEAO mogo ko bena Francis sauvé. CEDEAO président bebi Franco kana New York ya. Ou besra New York ya déjà de. CEDEAO président Klache besra New York ya. Ko bena de pour que Mali est plainte de Francis contre la ko saboter. Ou bena fore sa ko Assimi Keleme ka Côte d'Ivoire sura suta otajila. Donc ou be Assimi Keina fo mogomindo abina Côte d'Ivoire kono di. Alors que oni kelen de ko mun tara Malla ko tiere la ko oni ta kalama. Bon aya ye ube ka ko bakolo yele machuka mina. Bon ni de jetimine ke bi. Oni nyamoya. Oni fenge yere nyamoya be Francis de bolo bi ntendo ka ola. Donc Francis be ka CEDEAO de manipuler ça non. Kanani faux problème unye pour que ka yere kodogo. Donc ko CEDEAO mogo be na Nations Unies na ko ka plainte do Assimi contre la ko Assimi Keleme ko ka Côte d'Ivoire sura suta otaji la. O de se benen be anno de Malion. Et puis aya oro la mede. Ko et puis ko Alassane Ouattara ko kalete Boubou Cissé di a Boubou Cissé o Karim Keita o Chema Oubere Koulibaly o ko Alassane Ouattara ko dien kono kale tu shidi kata shidi Francis de bede Francis de beta do Francis de be ki nyagami ni ko bela parce que anga premier ministre Koura mi sigilembe munu ku metikere fona le bon premier ministre Koura Ablaye Maïga Malio ay tikere fo Ablaye Maïga kusa Ablaye Maïga premier ministre Koura ko shogali ye bara bla rominde kale bena barata o woro la ale re jigira Fransika premier ministre Koura par intérim Ablaye Maïga chapeau merci Malion ala ko ou me faire douane nyon chede Ablaye Maïga ko prévoure bolo Fransi contre la Ablaye Maïga ko shogali ko la France nous a laissé en plein vol a bébé en mettre là ka beka là bas belame comme Mali ko abena plein ka bena prévoure ou botuguni pour que Francis tombe malo Francis tara ka Côte d'Ivoire ka ta plainte do Mali contre la ku bina Côte d'Ivoire sura suka pour que intervention militaire ka ke ka Assimi genga bo fangala Francis ko tuguni ko fo ka fere de tege ka Assimi genga bo fangala yani mois de décembre che kono makedro ko Francis mako besa to la fle aya to nganka nyigindoni donc Malion o information a bela jele sebene be arola siningede mardi aywa kubena nyogoye de ko CEDEAO be fara nyogon kan bon ni Mali ni jafa de Mali contrôle la ne ta farafin net ni bobe ke fly tiens rando be songa ba farafin ma farafin ga jugu bon nana na krache CEDEAO de fle ka ta fara Francis ka Mali contrôle la ko Mali bina Côte d'Ivoire kono pour que dron Mali be fe ka Côte d'Ivoire et Mali be fe ka Francis le boli mike ko tien de ou ku bede fara nyogon kan ou be ku bede fara nyogon kan sa et peut-être Alassane Ouattara ten kalama ere c'est pour cela n'était ka fo Alassane Ouattara ma Francis ma ine n'était africain nyogon kele mais en réalité il faut que nos parents africains comprennent que la France veut jouer avec nous quoi c'est pas bon donc Malion on continue alors semaine mais alors là Abidjan assure que ses soldats étaient en mission pour l'ONU et exige leur libération. Le week-end dernier, 3 femmes soldats sur les 49 avaient été libérés. Un geste humanitaire est bon. Confirme. Donc, au moment où la Côte d'Ivoire demande la libération de ses soldats, elle continue de servir d'asile politique pour certaines personnalités maliennes faisant l'objet de mandats d'arrêt internationaux émis par la justice, a dit le colonel Assimi Goïta. Il fait notamment allusion à Karim Keita, le fils de l'ancien président de fin Ibrahim Boubacar Keita, renversé par le colonel en 2020. Donc, et de Chema Oubere Koulibaly, ministre de la Défense.
Plusieurs médiations sont en cours pour obtenir la libération des 46 soldats. Dans les camps contraires, ou bien les Nations Unies, ko CEDEAO mogo be farale mi nyongo ka kubena Nations Unies na ko ka plainte do Mali contre la ko asimi keleme ko ka Côte d'Ivoire sur sous ta otajila o be fe ka Mali ni Côte d'Ivoire bla nyongo na kelema ban folo de Mali ni Côte d'Ivoire ma kisi folo de me ka tieni fo na Mali ni Côte d'Ivoire ma kisi folo de France be ka tasuma do ko kutun doli bon ameni be fana tukunu utara attaque bake talata sai kataka anga mogo anga village contre be mogo ka so ci ku ka sugu be ci o be la jele fana be en la donc Malien aye information tellement do soro ko ka Sénégal fɛn dɔ bɛ yen nɔ ko bɛ to ko ka mɔgɔ ka foro tiɲɛ donc Sénégalais dɔ y'a ci ko ka ɲɛ a fɔ Assimi ɲɛna rapidement an b'o yɔrɔ kalan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ yan'an ka taa ɲɛfɛ Maliyɛnw an ka nin yɔrɔ lajɛ. Kɔɔri foro la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min wulilen bɛ n'o ye kɔɔri tiɲɛfɛn ye n'an b'a wele ko kɛrɛka wulilen bɛ cikɛlaw ka foro la nin waati in na ala la a kɛn bɛ dansago ye. Yaro ayro nyebe kɔɔri foro la nin ye ni kɛrɛka donna kɔɔri la a bɛ kɔɔri bulu jimi k'a ban pewu donc n'o kɛra i b'a ye kɔɔri bulu a bɛ vɔlɔ n'a yɛrɛ ye ka taa a bɛ t'o la fo kɔɔri sugu yɛrɛ laban a bɛ sa o tuma nin cɛnnifɛn ninnu kɔni wulilen bɛ kɔɔriw kama bi kosɛbɛ ni ala ma fara an kan a bɛna dankari Mali kɔɔriko la ɲina o tuma ka ɲɛmɔgɔw ladɔnniya n'a y'a sɔrɔla u t'a kalama ka tila k'a ɲini video ni a lajɛbaw fɛ u ka video ninnu kolonkolon fo ka se Segu Tunkara ma jango Segu Tunkara na se ka a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma jango fura ka sɔrɔ a la a kana dangali Mali kɔɔriko la ɲina. Kuma banna nin ye Yaya Jabate ka foro de jo i la donc vraiment ko k'u ka kɔɔriw bɛ ka tiɲɛ ko gouvernement kɛ o yɔrɔ lajɛ ko bɛ diya n ye président Assimi an jigi bi kan donc Maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ban la u bɛ fɛ ka plan jumɛn kɛ Assimi contre la bi o ye ka Assimi gɛn ka bɔ fanga de la n tɛ n dogo aw la ko le premier ministre Choguel va très bien Maliyɛnw a y'aw dɔ ka sinɔgɔ premier ministre Choguel il se porte très bien ni ala sɔnna ma fana premier ministre Choguel bɛna sigi bi ye dimanche 11 septembre 2022 Maliyɛnw premier ministre Choguel ka kɛnɛ foyi t'a la a bɛ baro la a bɛ sɛsogo ɲimi na a bɛ lecture la a bɛ na avec force ah alhamdulilayi premier ministre kura bɛ par intérim a ko k'u bɛna prévu kura dɔ yira Faransi contre la an k'o yɔrɔ kala Maliyɛn aw ni an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn le premier ministre par intérim a ye kuma mun fɔ filɛ nin Maliyɛnw. Les autorités françaises actuelles en place et le peuple français que nous respectons énormément. Pourquoi ces autorités se sont rendues coupables de beaucoup de choses. Les violations intempestives de notre espace aérien. Je ne pense pas qu'il y ait un seul aéronef malien qui a une fois violé l'espace aérien de la France. On ne peut même pas l'imaginer. Autrement, on sait que la réaction aurait été autre. Ensuite, il faudrait rappeler le contexte. C'est la France, pour reprendre l'expression du Premier ministre, le Dr Choguel Kokala Maïga, qui a décidé de nous abandonner en plein vol. Voilà. Ablaye Maïga ko Choguel ye kuma mun fɔ dɛ ko ye tiɲɛ yɛrɛ de ko la France nous a laissé en plein vol nka an ka yɔrɔ électro dɔɔni ka yɔrɔ na an k'o lamɛn fɔlɔ ninnu bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko awa nafiki tɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ koyi Maliyɛn an yɔrɔ lajɛ fɔlɔ. Ensuite, il faudrait rappeler le contexte. C'est la France, pour reprendre l'expression du Premier ministre, le Dr Choguel Kokala Maïga, qui a décidé de nous abandonner en plein vol, en mettant fin à cette coopération de défense qui nous liait sans avertissement, sans plan et sans nous prévenir. Suite à ce départ, nous avons été désagréablement surpris par des violations intempestives des aéronefs français qui violaient régulièrement notre espace aérien. Mais en plus de cela, et on le dit vraiment sans aucune démagogie, sans aucune manipulation, ces autorités se sont également rendues coupables de fournir des renseignements et des armes à des groupes terroristes. Voilà. C'est inimaginable de la part d'un Premier ministre awo ko Choguel bɛ ka nin bɛɛ bila ɲɔgɔn na awa premier ministre kura min sigilen bɛ ale tɔgɔ de ko Tasuma Kami a ko Faransi de bɛ ka marifa di terroriste ma ko ka armée malienne faga an ka premier ministre kura de bɔra k'a fɔ sisan nɔ y'o de fɔ an ɲɛna koyi hey ni équipe in wa a y'an ka taa dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se o les Maïga sont très forts de Maïga kelen taara wa Maïga kelen bɛ yen Maïga o fɔrɔlen non dɛ Maliyɛn an ka nin yɔrɔ lamɛn dɔrɔn a ko Français de bɛ ka marifa di terroriste ma an ka premier ministre kura in de filɛ k'a fɔ Ablaye Maïga je répète encore n ka sirina dɔ ye Maliyɛnw
anga kuma to la me la. Sans aucune démagogie, sans aucune manipulation, ces autorités se sont également rendues coupables de fournir des renseignements et des armes à des groupes terroristes. Ce qui est inimaginable de la part d'un pays qui est un membre permanent du Conseil de sécurité des Nations Unies, donc il y a un droit de veto. Nous avons introduit une plainte avec des preuves à l'appui. En tout cas, tous les cas de violation ont été présentés, bien documentés. Et nous avons bien entendu d'autres preuves qui seront présentées, quand nous l'espérons, à la suite de cette session spéciale du Conseil. Voilà. Quand il y a prévu ko Premier ministre Ablaye Maïga ko Mali est prévu black ataka ko Faransi de beka marfa di terroriste uma. Ko est prévu wéro fana soro tuguni, prévu kura do wéro be. Ala Mali ngo Mali bena jadi sa. Ko prévu wéro bu bolo tuguni. Ko nu ya bla dongo do ko makorombe crise karsaki piqué. Abela jele kuma imme. Donc irola kafo ambe woro mina ko bi Malien anga to transition ko. Aya partager dron, anga ta fait dron. Ko nambeta ambese anga kuma to la medron. Donc, le premier ministre Ablaye Maïga allait de boire quand il faut. Malien, on te met fait kabala. Aye ni vocal la mede. C'est très français ka plan ko mi tracer Mali contrôle. Aou nanga je kala menyo fait. Non, ou ka charnier be yando kasoro u yere ka charnier glané on dedo. U yere ka mogo fakale on susugo. Ko français be fait de kata charnier do gland. Ka kena fo Mali sura sube kata et ou be terrorisme bla kata mogo faka ku shudo. Français be to filmer ka galoti ko armée malienne de Nordou. Parce que France be fait ka intervention militaire de kaka ka Assimi Genga boy yani mois de décembre tche billahi ou ka France ka la ngini odi ono ko so mesigi oroka président Assimi i munu me ki supporter président Assimi munu me ki supporter inolu ka ye abe Macron jatike Macron be ka ngini kale ka nyogoni Macron be ka ngini kale ka jenu ka nyogoni Macron be febi ani bubu mabel ka nyogoni bi Macron be febi ani ben le cerveau ka nyogoni bi Macron be fani Sekou Tounkara ka nyogoni bi Sekou Tounkara ko kate Macron fe bubu mabel ko kate Macron fe katifeni ko kate Macron fe kabe ede fe refana na ante ka nyogoni donc neni a nyogoni sandron c'est bon akai ka fanga de fanama et puis abe sauver abe Mali sauver aw Mali on mena segerendo fo onyana bi aw bela jele ka aklito oronna ay ni vidéo partager c'est très important et bi vidéo incarné aya partager bien dimanche 11 septembre 2022 Malion ibaro be ka plan ke assimila makoro be ka plan ke assimila makoro deme bagaw makoro ka escroc makoro ka espion munu me Mali konnana plan kura do de bolo président Assimi contre la meno secret fo malien bela jele ko me plan flo e jumenye ou va faut que Wagner ou be ka sanu boro chouin zone de don kalabancho de don pour que ka Assimi jatike ka soro olu yere mercenaire ou be fefe na gauchi ka Assimi jatike na yi olu yere de bo nyokona sike ou be tla ka fo vidéomani Assimi be ka vidéomani de sara Assimi no krasa Assimi jabe tege Assimi ba fo non ni ne vidéomani yera avec ina fo ne be ku blala alors que ale Macron yere de ale be fa ale no vidéomani kele on ka nyokonye ibara avec la sorasi a de ira Assimi na parce que ibaro Assimi sorasi de bon c'est mon bon petit frère nga présent do dans oron na quoi sinon Assimi ne eni bubu mabel ni ben les cerveaux ne ekolu be fara nyokon ka ani Fomba ani Ibusi ani Kati 24 ani Damagile Jawara ni ika jeune ika démissionné be ani grand leader ba fla no y docteur Alay Bokoum ani ben les cerveaux ani docteur Fomba olu saba inolu kato ka nyokon ye kuma be ni décision be ke docteur Alay Bokoum sigile ka ke ben les cerveaux sigile ka ke ni décision be ke aku nyininga est-ce que ni kay ni mai no etra ko ke kuma be billahi France be sera enya ni aye tubabu be sera présent ou ba ya na ka peuple de Kadi imaye sanction kele Vladimir Poutine ka tro ana ka jeune de be nyokamulo kuma be olo ko so ma fo président siningena ini master sumi e nyokonya akan mais ou be ki jatike de ka vidéomanu diaboliser munu ere be ka vidéomanu diaboliser olu ere fana sarali lo Macron bolodi Assimi de ibi ka mogo nunu ibwe ou iba ira dien bela ko tia avec nous o de kain ema o de kain e ka fanga ba nte dogola de président Assimi bisi bolla de fleuve président la Venezuela bisi bolla o de fleuve ka président ya ke Venezuela bi kana mollo ani ka vidéomanu ngi ambe ka nafa muna do ekun presse te kala do ikun presse écrite te kala do oretem te kala do ikun on de kelebe ka tremblement de terre bla Macron Adam diko ni
Adam Diko nunu welea kabe na war duma wa mais ebe ngolani anye muna différence du membe ami Adam Diko tie est-ce que lu karano na anye wa est-ce que Maliki Konaté ni karano no anye ngolu yanga petinundi mais ebe ngolana anye muna olo ko sene wa fina ube ka surasi oro de yirla koy ube baga eba fo non ni nani nunu yera avec ina fo ne debe ku blala président Assimi ire yira na anye pion et ka fierté de anye eni on mona yebi billahi tremblement de terre be do makorona mais la tien de finina bi de président Assimi o be ki nege de ka ke ka surasu jatige viromanu ou be na muna viromanu ganga ke no mari re kera viromanu duwe ka viromania ke ina fo viromani e fato de ina fo viromani e nyugunton fedi alors que viromanu ne be ke edeme o makoron kelembe o daji be ni ka bo o viromani kelo no fe o be ke de nyini la jere plan kuram bu bolo ay plan na mede plan bu bolo Assimi contre la Mali anga janga plan na me nyogon fe rien que pour faire porter le chapeau à l'armée malienne et aux soldats russes et aux formateurs russes. Comme ça, nous, Kera ou de l'amena bembembe, autant d'intervenir. Donc, bon, c'est un bon boulot. Donc, ou bien bi anga colonie face à la il n'a faut ou bina Saddam Hussein ka Irak chogomi il n'a faut ou bina Kadhafi kan Libye chogomi il n'a faut ou bina Laurent Gbagbo kan Côte d'Ivoire chogomi pour ne citer que ceux-là au début français hakili là. Donc ils sont en train de travailler par rapport à ça. Ils sont en train de travailler par rapport à la mise en route de cette méthode-là, de cette forfaiture-là, qui consiste, n'est-ce pas, à créer des charniers un peu partout dans le nord, à tuer massivement les populations civiles, à les enterrer en masse dans des fosses communes, et quelques semaines après faire porter le chapeau à l'armée malienne et aux instructeurs russes qu'ils appellent Wagner. Voilà. Donc pour nous, ils ne sont ni Wagner ni des mercenaires, mais de simples militaires formateurs russes venus au Mali pour former l'armée malienne, pour rendre l'armée malienne robuste. Donc c'est à ce travail-là que la France est en train de s'atteler via ses services de renseignement. Voilà. Donc vigilance oblige, en même temps il faut autorité, oui. Aradaru Kachaya Nord là, parce que Nord Kabo. Nord Kaboaradaru Kachaya Nord la contrôle ka accru Nord kan la France envisage n'est-ce pas de tuer en masse les populations civiles histoire de les enterrer dans des fosses communes qu'on appelle charniers et quelques semaines après faire porter le chapeau de ces crimes odieux là à l'armée malienne et aux formateurs russes afin que l'OTAN puisse intervenir au Mali. Donc voilà ce sur quoi ont convenu Macron et les agents des services de renseignement français. Donc, où est fait intervention militaire de Mali contre là. Plan B français bolobi. Où est Assimi gang abo fangala yani mois de décembre tché. Ka Assimi gang abo fangala yani mois de décembre tché. Mais vous n'y a pas Assimi yana. Ika générali, ika garde corps. Ode ika vidéo manu nyebi. Mbe sigi kuma ika président Assimi ika vidéomanu ça dit que ou gire ila iku ke ire doye eni onde kelenye obe ki baga di oro ko so obe ka sura sia oro de yirla o sinon ne politicien ne ke place la bi samba sura na on me si nyon ga be tle nyon ga mo be ka sura sia oro de yirla parce que ebe hésiter doni quoi ou ba ebe hésiter doni ah non bon ni ira abe fo konere be kanike Assimi alne ebe ka fo kanga franci gauche e kuma ere ma daire la e ma e te ka franci gauche wa an anya mo kala nonde be ka tie de fingina koy ini master sumi yera o tena foi faraika master sumi artiste de ataka kuma tele fly na ere afamana dongil dama donc munu be ka couler micro be munu dala nu date ni nga fara fla nu te ni ki fasada ka dongil dani tokoy enol de kanga yebi me ka tie de fina kana kay be ka nyona si de ibe ka tar artiste de takou blanc mo sans fait alors que nya fo ibe ka vidéo manu den kere fe dron ka sélection damine dron ne wo ibe ka fara bana peu Assimi mena makele fina bi
Macron keleme ka jigini wariye Mali konaka bo aklima. Boubou Mabeli ban Macron ga warla kabe Assimi de fait. Docteur Fomba yi ban Macron ga warla kabe Assimi fait kabe Mali fait. C'est vous tungara koko ayi Macron iga milliard ta c'est vous tungara magotala mais c'est vous tungara ko abe Mali de fait abe Assimi de fait. Ebe se ka on sera soro. Ngene a on de kangayi. An be mo kala nundi docteur Ubana. Nous sommes tous des jeunes intellectuels. Mais ngene a on de kangayi ñogon fait. Ebe kluban ta do yere ibe chugumina. Na on de kanga ñogonye. Anga yela anga saka soko nyimi. Il s'agit pas qu'il y a un gré là ko opportunisme parce que il veut donc faire mais Assimi n'a pas besoin de vous. Oh comment mo da ben nafiki a ben farasika mo di. Non Assimi n'a pas besoin de vidéoman. Assimi n'a pas dit de lui supporter. Yo mana kan. O ka technique ndé ko. A farasi mo ni nga technique be de ni. O bo posa ba non c'est vous tungara non Assimi n'a pas besoin de vidéoman mais ngo vidéoman de la boli que les 14. Non te allez wartem te se ka Assimi défend te manka. Mais ka tient de fode. Peut-être comme Sorasi do bon ou pas la Sorasi a de Douala parce que nous gringirna ka contre Assimi be paniquer Assimi fo non ou bien Assimi ali e ka vidéo nous manga wole hali fangala ko diffamation ma fo ni mo yo kojugu ba do kede ni mo kojugu ba do ke nkonto ma de mais mo mo me ka faso fara ko maliki konate na ngona su olu ka tla ka ta ko olu be ka diffamer e re kanu ba ko bulu o ma o jiji mo au papier re me o jiji re ka mo fara kula fridi. Baka tient de finir président Assimi. Il dit tu n'as plus droit à l'erreur. Parce qu'au bec qui blende de président Assimi et les boumines d'Africa. Ah, président Assimi. Africain président ma délicat n'inquiète Francila. Katora fangala ma délicat ke de binga wolo domi. Et les boumines d'Africa Paul Kagame make. Paul Kagame ou gain chien que l'endroit à Bana. Kouga ambassade ou fermé à Bana. Point barre. Mais ebe kou torturer di, ebe dongo do ebu lebu, ebe kou ton fait, en même temps kou lebu, kou guabe, ka bepla ou contrôle la. Ima Buruna be ka wulu contrôle la. La Jinefana be ki kodo ou la. O bebe ka soro parce que Mali on be ka wuli ko kele ke bi. Donc Mali e munda Fransi ka depuis ala ka Fransi wolo ka bla dien kono, Mohamed le ka dawka. O be mo jumen ke coupable bi, o ye aidé. O ye aidé de. A kana Fransi minimiser de. Kanibolo vla courage ka bana koy. Ika bombe atomique ou dika jeunesse. Il va avion fait ça, on t'a fait la sera de beau fina bide. Il m'a dit que tu es là pour intérêt personnel. Bon, il va, à mon nous veut tenir quoi, il doit gagner bloqué comme ça. On veut tenir quoi? Eh, il m'a, c'est vous qui l'avez là, c'est vous qui l'avez placé de notre quoi. Ni avec, bon, ben, il n'a pas de fois comme quoi. Est-ce que tu vois? Ou ben, il faut. Parce que c'est des saboteurs, ou bien la drogue, donc on l'a saboté quoi. Pour que quelqu'un comment la gauche, ou bien la drogue. Non, tu n'es pas le seul malien. Ou bien qu'il n'a faut être fouillé, quelqu'un comment la gauche. Et bien, Sorasi doit être dans la coin. Sorasi doit parce que Sorasi a ou t'es politique donc, ou quoi. Mais, tiens, là. Ou t'es politique donc quoi. Parce que, il ben, Alassane Ouattara la Jaban. Ni Alassane Ouattara Kassip, ni Alassane Ouattara hala ala korondona aba datoida. Awa ni Alassane Ouattara fait bila abe fait mbeki. Abire soit awa bibunya fana. Bon, awa sigile ben non, la justice fait son travail parce que vous kodo do aw kuna. Parce que aw kele be kata adama chokoroba munum bla CNT konode. Kolu kaka conseiller de. Obe on debe ka bla ereru law. On de ka jisu sigile flo, on debe kaka mogo libu dongodo. Ni a nebe énervé ka bo koro kuma chama bebe soro nde few. Parce que tiens là, au cas de ma haute politique donc tiens là. Boy garaga jeune nous aka to ka akl ani Assimi fait ka décision d'ota. Aka bel le cerveau docteur Alain beaucoup moule un docteur Fomba o mo saba dorombe a umbo. Alla ma to wuli. O wuli dron bo ambe fait kanine ke. Ma fo ngira chamana secret be funyana de. Mais il y a des décisions peut-être Malion be sigamuna. Ibu wuli bon ambe fait kanine ke. Qu'est-ce que vous en pensez? C'est des jeunes. C'est des jeunes. Avec l'ata échanger. Oh, bougna de quoi. Il va comment il a considéré c'est quelque chose qui est très bien. Mais eh ben signala que mo dugu ba jaba ki ni kenyi e ko muyenye enye comme muyenye bli. Yaro fona ma inde. Angani me nyongolo angani ba supporter. Ala ka fanga nyawbulu. Nyerere munye nyo de fo. A président Assimi a corriger de. Ala ka barga de ga fanga la. Sinon Francisco kite to inde. Francisco kan bi ko angani ti kobla. Mais tiens la betina fo se ku tungara de. Wara kumbole me de Francisco le me ka wara kumbole. Awa ika moko entretien adamine DBC sangui. Compétition de bela damine sang. Ni i sigi ki bolo fla courage kini ga moko te nyogonye. Ibe balemuna moko chama be no ube taka waram ne dembe ka chien fingina bide. Fere ke ni ga moko ga do nyogona. Ka be fara nyogonka me ka chien de fingina bigoi.
nin guerre be san kɛmɛ sɔrɔ a bɛn ala na karache ni ma hali daminɛ fɔlɔ faransi tɛ dabila makɔrɔn bɛ taga makɔrɔn den bɛ tila ka mali kɛlɛ makɔrɔn mɔre bɛ tila ka mali kɛlɛ a bolo ko kɛlɛ in daminɛ kɛlɛ in banna kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ président Assimi i ni faso jɔ a kan bɛn